An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la sitima bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2 février kalo dɔ bi o tile 14 ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 23 ye jate la san kalo 7 don yira san 1444 san dogo de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'a ma. Bakuruma fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo Masina marabolo kɔnɔna na an balana k'a fɔ sumunukaw fɛ yen surasilaka minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ye surasidinaw y'an ka jamana kɔnɔ irisi surasilakaw k'u donna sumunu kunungo kɔni kɛra so ye sɔni ko kɔni ka faamuya marifaci kɔni kɛra ko maa duuru bonyango ni tora kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la lakanabaliya hukumu kɔnɔna na Nara marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen na wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se hali bi Moti marabolo kɔnɔna na ko wulikajɔ kɛbaw b'u sɔn yɔrɔ ni yɔrɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la Bamakɔ kɔnɔna na dunanba dɔw kɔni olu bisimila an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka ɲɛsin Bamakɔ yɛrɛ bɛ se ka dilan cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba bi ka fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara na lasama balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ jumadon nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen sanga 30 bonyango Nara marabolo kɔnɔ na u ye wulikajɔ kura wɛrɛ ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw tatula ma a yirala k'a fɔ ko kɔni senfɛ u ye tilenna ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma kan ka jamana lakanabaw la maa kelen ni tora ka maa 3 jɔngi o min kɛra Nara ni Gire cɛ an ka jamana lakanabaw k'u tilala ka wulikajɔ kɔni ka se k'o kologira o yɔrɔ la ka avion buli avion bɛ sanfɛ tɔw bɛ duguma k'a kɔni kɛra so ye maa minnu ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma kunnafoni k'i ka dɔn k'u ye dankariw caman na u tun bɛ ka taa taama mun na ka se k'o taama dili don kokura u y'a yira k'a fɔ hali u bɛ fɛn min fɔ sigidalamaw ka fariw kan ni ka se ka kunnafoniw cari n'o kɛra basigi min bɛ n'an kun b'a kan ko i ka dɔn basigi k'a bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ jamana in a kolo suma o bɔ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'o sabati n'an bɔra yen kununko tun ye don kɛnɛyalen ye diɲɛ sirinaani kɔnɔna na don min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajo tɔgɔla don ye o ɲɛnɛmayara diɲɛ sirinaani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na laadaw tilenna an ka jamana kɔnɔna na kunnafonilaw tɔgɔla duba kɔnɔna na a kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ a daminɛ sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 waatiw la an ka maa ɲɛmaw an balada k'a fɔ olu tun bɛ kɛnɛ ka kunnafoni ko yɛrɛ a tɛ se ka yakubaya i ka dɔn k'a fɔ ni jakɛda minnu tɛ o maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira studio tamani k'u tɛgɛ meleke ka dɔn k'a fɔ an ka minisiriso kɛrɛnkɛrɛnnena kunnafoni ko fɛn fɛn min ɲɛsin arajo yɛrɛ ka ɲɛtaw ma da sera o kumaw ma kalanden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ ka dɔn k'a fɔ kunnafoni ko yɛrɛ o kalan hukumu kɔnɔ olu tun bɛ kɛnɛ kan a kɛra ɲɛfɔliba ye maison la presse président fɛ wulikajɔ minnu bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ olu kan ka kɛ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ jumɛn de b'u la arajo yɛrɛ bɛ ka se ka mun de kɛ arajo jɔyɔrɔ ye mun ye arajo bɛ ka mun de bila sen ka sigida kɔnɔna na da sera o kumaw ma a yɛrɛ k'a fɔ ko arajo kɔni ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ka se ka kumaw kalan ɲɔgɔn na walima Ala k'an kisi ka se ka kuma jugu fɔ kuma bɛ yen n'a bɛ gɛlɛya don ka ɲɛsin o ma k'o tɛmɛ sira telima dɔ ye arajo ye ɲinɛnda ye k'a bila bɛn ni kelen ɲa o minɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka kɛ cɛfɔni kan bɛn kɛba ye basigi ni lafiya bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na da sera o kumaw ma gɛlɛya minnu bɛ kunnafonilaw ka da sera olu kɔrɔfɔw ma a yɛrɛ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ bibi na ni maa min ka dɔn k'a fɔ arajo baarakɛlaw caman ni k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ jan fɛ i bɛ kabaw la k'a fɔ ko ninnu kɔni n'i ye nin kumakan mɛn nin bɛ fɛn bɛɛ kɛ nka caman bɛ yen i bɛ gɛrɛ u la i bɛ taa sɔrɔ se foyi foyi t'u ye u bɛ baara min na arajo baara kɔni i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'i lamɛn su ni tile nka cogo tɛ ko la hali a dɔ bɛ dɔ la ni kunkolo y'i dimi o furakisɛ sɔngɔ kuma caman o ka gɛlɛn dɛ arajo ko jate ka minɛ arajo baarakɛla ka se k'u bila kana kɛrɛnkɛrɛnlen kɔnɔ wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la don nataw kɔnɔna na u bɛ arajo baara min na a kɛ i bɛ baara min na i dɔɔnin bɛ ni fɛn min e tɛ foyi kɛ n'a tɛ i balo n'i ka musaka de kan ka b'o la nka n'i ye arajo lajɛ bi dɔ yɛrɛ tɛ dɛ a dayɛlɛlen bɛ yɔrɔ caman na ten min y'a baarakɛbaw ye mɔgɔ dɔwlen tɛ olu la baarakɛbaw kɔni bɛna baara kɛ de gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa i ka dɔn a baara caman kɛba caman bɛ yen maaw bɛ ka dɔn k'a fɔ kuma min na ka sigi k'a fɔ baaraw b'u nisɔndiya nka i b'a sɔrɔ n'i ye jateminɛ baaracogo i ka dɔn u ka makama o tɛ ɲɛsin baara kɛcogo ma a yirala k'a fɔ ko baaraw fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan ni Ala sɔnna ma don nataw kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ arajo baarakɛlaw ye ka se k'u ka kow yɛrɛ don ba la an bɛ dugawu kɛ fɛn minnu fɔra yarabi Ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ kɛrɛn n'o ye sumunukaw a yirala k'a fɔ ko kunungo sɔgɔma da yɛrɛ fɛ surasidina minnu b'an ka jamana kɔnɔ irisi surasilakaw k'olu donna o yɔrɔ la
sone ɲɛw kɔni ka dɔn a kɔni kɛra so ye marifaciw kɛra u fɛ dugu kɔnɔ na maa kɔnɔntɔn olu ye kasara sɔrɔ ko maa duuru boɲango ni tora lakɔliso minnu bɛ yen o directeur ba n'o ye ka dɔn k'a fɔ sangaden ye ale yɛrɛ ni tora a ko senfɛ n'o ye sanusi ye yaasa ka nin bɛ le pratique di a ma Banje Sinɛnta ale min bɛ n'i y'a sɔrɔ Masina marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na donsow ka kuma lasela don ale bɛ bɔ dugu in yɛrɛ de la ale bange dugu don Banje b'an bolo nɛgɛ k'a b'a ɲɛfɔ an ye e ye jɔn ye ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Banje n jamu ye Sinɛnta ti bɔ Sumuni bɛ Kɛmasina de fɛ ko kunungo ni o bɛnna dɛnɛ ma ko marifaciw kɛra u ka dugu kɔnɔ la ko fɔ maa duuru boɲango ni tora la ka tila ka maa dɔw jɔngi a ko kɛra cogo di kunungo sɔgɔma fɛ ne yɛrɛ welela Sumuni ko jadisiw ye Sumuni daminɛ ne an ka surasiw wele k'a f'u ɲɛna n ko a fɔra an ka dugu daminɛ na jadisiw fɛ k'an ka Masina kumandan wele k'a fɔ a ye n welela sa ko an ka dugu daminɛ na jadisiw fɛ n nana wele ki bɔ Somadugu ko mɔgɔ mun bɛ Sumuni ko n ki Sumuni donsow wele k'u kɛnɛ mugu tura dɛ ko irisiw don ne ko la irisiw bɛ se ka taa Sumuni daminɛ nin daminɛ cogo la cogo di la an ka dugu tɛ jadisi dugu ye an ka dugu ye donso dugu de ye san joli an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an ka misiw banna nin kɛlɛ in na an ka dugura maa min yɛrɛ tora nin kɛlɛ in na o bara a bɛ taa maa 20 ni kɔra irisiw kinaw dugu daminɛ n b'a ye kamana guwan u donni dugu kɔnɔ durama pandigera musow b'u tulo ko jadisiw donna dugu kɔnɔ ni cɛ min y'a mɛn ko jadisiw donna n'u ye marifatigi ye n'o k'a bɛ boli u mugu ci o la u ye mugu ci maa 9 de la mɔgɔ 5 sara mɔgɔ 4 jigi sera komi u ti bamanankan mɛn u yɛrɛ ko sisan mɔgɔ mun jɔgina école-maître dɔ bɛ u bɛ anglais fɔ k'u n'o banabaatɔ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'a ko to ka kan kɛ cogo min na ani kumandan ni jɛ k'o fɔ u ye avion wele avion nana banabaatɔ mɔgɔ 3 ani an ka dugura maa 6 u donna avion kɔnɔ ka taa Segu an ye mɔgɔ 4 janaja kɛ Sumuni mɔgɔ 1 ye école classe 9 de bɛ Sumuni Masina commune 11 ye commune 11 kɔnɔ Sumuni yɛrɛ ye kɛlɛ min kɛ jadisigo kɛlɛ la commune 11 dugu tɛ yen min y'a kɛ mɔbili 4 y'an ka dugu daminɛ tile 1 an y'a kɔnba kɛ mɔbili 7 y'an ka dugu daminɛ tile dɔ an ye kɔnba kɛ mɔbili 9 y'an ka dugu daminɛ tile dɔ an ye kɔnba kɛ anw bi saki b'an ka dugu école ti datugu classe 9 de b'an ka dugu la kami kɛlɛ donna fo bi a bi kala mɔgɔ 4 ye Sumuninka ye 5 y'an ka dugu école directeur ye o ye sangaden dɔ ye o Sanusi Dafɛlɛ an ka mɔgɔ 4 kɔni anw y'o janaja kɛ seli fana selilen sanga in o somɔgɔw ko k'u bɛ taa n'u ku suye u bɔra san kɛnɛw nɔfɛ ka taa n'u suye san u bɛ t'o janaja kɛ nin ko yɛrɛ ne t'a dɔn n bɛna fɛn min fɔ nin na fɔlɔ n'a fɔra Mali kɔnɔ surasiw minnu nana Mali dɛmɛ pour que Mali bɔ o bolo la ne o surasiw de bɛ avion ta ka taa jigin anw ka dugu kan ko a taara f'u ye ko anw ka dugu ani dugu dɔ b'an kɛrɛfɛ ko kama ko o dugu 2 de ni jadisiw bɛ jɛnkan na o dugu 2 de ni jadisiw bɛ opération na Masina ni Jafara bɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo de nana ni irisiw y'an dugu la ne ko ŋɔni Adama kuma ye dugu min bɛ yɛrɛ ɲini na kɛlɛ kɔnɔ san joli a bɛ mugu la ki taa jigin o dugu la ki mɔgɔ de y'o dugu kɔnɔ civil gansan ki mugu ci o la ayi ne yɛrɛ kamana gan fo ka taa s'a dan na donso min taara ɲɔgɔn sɔrɔ janaja la an bɛ taa fo mɔgɔ 200 ni dɔɔnin na an kɔni ye décision min ta ne yɛrɛ bɔra ke karamɔgɔ Keyita wele Segu a k'a fɔ karamɔgɔ Namaɲɛ o ka rendez-vous ɲini ni gouverneur ye an mako bɛ Segu colonel la ntɛnɛndenw kɛ rendez-vous ta n'a ye an ka délégation bɛ taa Segu n'a sɔrɔ la Mali surasi ni irisiw de n'an bɛ maliyɛn kɛlɛ kama an bɛ taa kito kunnafoni ɲini colonel fɛ n'a sɔrɔ la irisiw ni Mali surasiw de bɛ ka kɛ jadisi kɛlɛ an bɛ taa kito kunnafoni ɲini parce que an t'a dɔn nin bɛ se ka kɛ cogo min na i b'a ta Masina fo ka taa dabila tɛnɛ ko jadisi kan bɛ yɔrɔ yɔrɔ Masina faama de b'a yɔrɔ dɔn a surasiw b'a yɔrɔ dɔn o kan bɛ kungo kɔnɔ surasiw ma se ka taa de jadisi ki kan ka kungo kɔnɔ fo ka na de donsow de kan ka dugu kɔnɔ an t'a dɔn an bɛ taa nin kuma lagari cogo min kuma laban min kɔni bɛ ne fɛ dɔrɔn ni Mali surasiw bɛna irisiw bila ki baara kɛ Mali surasi ki y'u cɛra irisi dama bila ka taa opération na kungo kɔnɔ a tɛ taa laban foyi la fo ka taa population fa kɔ an dugu donso yɛrɛ fanga bɛɛ tun bɛ an kɛ basi de kɔnɔ cɛ naani min taara donsow ki koti la o cɛ naani bɛ mugu ci u kumana mɔgɔw fɛ ni hadamadenya donsow y'a faamu k'a fɔ irisiw don mais groupe min taara an ki Sokala bamanan Sokala la o groupe de mugu ci n'a sɔrɔ la mun nana an ki donsow ki kan yɔrɔ la ni u tun ye mugu ci a sogo kun tigi kɛ foyi ye parce que an ka mɔgɔw kun tun y'o to yen bon n'o kun b'a kɛ o bɛ taa laban min na Ala de b'o dɔn n bɛ se ka min kɔni ɲini Mali fanga fɛ irisi dama dilan ki opération a tɛ taa laban foyi la ka taa population fa kɔ o kɔni ne tɛ kuma laban ye. An balana k'a fɔ nin tun ye Banje nin tun y'ale kan ye Sinɛnta ka bɔ Sumunu Masina marabolo kɔnɔ na donso ka kuma lasela don an bɛ dugawu kɛ
fɛn fɛn da kɛra jamana in na jamana in basigi na lafiya o bɛna sira min fɛ ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Moti marabolo kɔnɔ na ko wulikajɔ kɛbaaw b'u sɔn yɔrɔ ni yɔrɔ sanga ni waati bɛlen kɔnɔ na u bɛ wulikajɔ dɔ kɛ ka se ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛsibaw ma dɔgɔfura in bɛɛ lajɛlen kɛra o la kari dɔ kana kunungo fɛ tuguni k'u taara yɔrɔ dɔw la yaasa ka piratigɛ di an ma min ye Jukɛl Jigiba ale b'an bolo nin waati na a b'a ɲɛfɔ an ye e jɔn ne ka bɔ mini ne Jukɛl Jigiba ne pe dɔgɔndire journaliste ye ka bɔ Bayara. Jukɛl Jigiba an ye kunnafoni sɔrɔ ko dimanche don ko jadewala tigilamaw ye marifaci dɔw kɛ wulada fɛ ko fɔ musokɔrɔba dɔ jɔngina na o dugusajɛ n'u yera yɔrɔ dɔw la ka taa ni bagan dɔw ye a ko kɛra cogo di a kɛra kunu an bɛ minnu wele ko terroriste donc olu de taara da la komi ne dugamba an bɛ dugu min wele ko Jigibonbo an ka autodéfense ka kan dɔ bɛ an bɛ kan wele ko kan Bayisɔ donc u nana kan kori ka attaquer en même temps terroriste dɔw jiginna mun ye nakɔ fan fɛ donc u bɛ jama ninnu sɛnɛ yɔrɔ min na donc o kɔnɔna la dɔw tun bɛ ka bagan de gɛn nakɔ fan fɛ dɔw tun bɛ kɔnba la donc o kɔnɔna la o ye bagan misɛnnin dɔw sagaw ani baw donc u taara n'a ye hali a kɛ kɔnba kɔnɔna la an ka autodéfense sera ka terroriste ninnu repousser ga balperdi musokɔrɔba dɔ sɔrɔ donc musokɔrɔba yɛrɛ a tun bɛ jabako la donc ala ka don ani Jigibonbo ninnu si man jan donc ala y'a kɛ an ka autodéfense kɔni ka côté la kɔni mɔgɔ si ma bana nka musokɔrɔba dɔ de banana balperdi senfɛ donc bagan fana o ye bagan dɔw taara n'a ye kunu voilà u tun bɛ gore an ka autodéfense kɔni u jɔra la donc o y'a ye u taa yɔrɔ yɔrɔ autodéfense bɛ yen mun ye an ka kan Bayisɔ ala kan da donc autodéfense bɛ yen fo ka se mun ye bɔjɔ tɛnku ninnu ma donc ala y'a kɛ autodéfense jɔra la donc u siranna donc u ma se ka na mais an bɛ mun ɲini Mali sɔrɔdasi fana u ka dija ka patrouille kɛ mun ye Dugamba commune la de sinon ça ne va pas an bɛ yɔrɔ min wele ko Bugulutu an b'u lajɛ i n'a fɔ kabakɔrɔ ou bien Mali ye fila ye peut-être que an jatelen tɛ Mali de fɛ n'o tɛ diɲɛ don o don mɔgɔ bɛ faga diɲɛ don o don dugu bɛ wuli diɲɛ don o don mɔgɔ minnu bɛ voyager donc u b'u bin u kan k'u faga k'u bɔnɛ u ni la o n'a ta bɛ vidéoman ninnu bi sigi k'a fɔ ko Mali l'armée monte à puissance an ma ye fɔlɔ de an kɔni bɛ ala deli donc u bɛ se ka na patrouille kɛ an fɛ cogo min na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Jukɛl Jigiba ye an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi ala ka kolosuma n'an bɔra ye ɲɛminakaw fɛ min kɛra karido a yirala k'a fɔ ko senfɛ ko kunnafoni na ko balperdi dɔ fana u nana gendarmenakaw daga yɔrɔ min nɔfɛ bolimafɛntigi minnu tun n'o ye mototigiw ye yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma ɲɛminaka dɔ bɛ yen ale b'a ɲɛfɔ an ye k'a tɔgɔ to dugu la an ka lamɛn. Vers 14 heures, an kɔni balila marifaci kan na donc an y'a ɲɛɲini mototigi saba kɔni kun don u bɛ awjini ninnu na u tun bɛ mɔgɔ fila fila denmisɛnninw don u surunyana gendarmerie la dɔrɔn direct u ye marifa ci bon ne yɛrɛ ye n to n ka yɔrɔ la k'a mɛn ne ko donc nin yɔrɔ nin gendarmerie man jan donc maintenant u nana se effectivement u y'a continue bali ye mɔgɔ kelen i tɛgɛ furuke quoi u y'u ka moto saba ta jalata saba ka taga n'o ye donc à part ça u ma fɛn wɛrɛ kɔni ta pratiquement u ma yɔrɔ jeni o kɔni daw kari k'olu bila u ka ni tun ye seereya dɔ kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɛn fɛn jamana in a kolosuma ni tɛgɛ di ɲɔgɔn o bɛna toro min fɛ an bɛɛ yɛrɛ de ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn an bɛ dugawu kɛ jamana yarabiya la k'a kolosuma n'an bɔra ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ n'i y'a sɔrɔ u sigira sen kan ma 40 bɔɲɔgɔnko olu bɛ yan kulu in kɔnɔ la gafe dɔ Mali yɛrɛ kununko ni bi an ka tabiyaw ni an ka danbe mun de kan ka kɛ k'o sinsin fo k'o don kalanyɔrɔw la o min bɛ n'i y'a sɔrɔ baaraw sigira sen kan o kɛra faraɲɔgɔnba dɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ɲɛmaa ye Fasawule Konate ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Fɛn fɔlɔ min bɛ gafe in kɔnɔ o bɛ hadamaden yɛrɛ i jogo ani danbe i kan ka min kɛ i yɛrɛ ye fɔlɔ i ni mɔgɔ wɛrɛ cɛlala fana la i kan ka jogo ani danbe min yira o fana bɛ gafe in kɔnɔ guwa kɔnɔ guwatigi jɔyɔrɔ ye mun ye guwa kɔnɔ guwadenw jɔyɔrɔ ye mun ye guwa kɔnɔ gafe bɛ kuma o kan a fɛn minnu bɛ sigida kɔnɔ n'o ye fɛn nafamaw ye olu bɛ se ka lakana cogo di bɛɛ lajɛlen k'i janto o fɛn lakana taw la bɛɛ lajɛlen k'i ka diinɛ kɛ kɛlɛ kana bɔ a la woyo kana ka bɔ a la sigida fana ka lakɛnɛya k'a lasanuya an bɛ se ka furugufurugu ni kɛlɛ ninnu kunbɛn cogo di gafe tilara ka kuma tuguni an ka mun kɛ baarayɔrɔ la an jogo ka kan ka kɛ mun ye baarayɔrɔ la an ka danbe ka kan ka kɛ mun ye baarayɔrɔ la an yɛrɛ kun min ye baarakɛla ye ani baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn tɛ ani an ka baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ an sanfɛ an ka ka dantuma jumɛn ta k'olu fana sɛgɛrɛ o bɛɛ bɛ fɛn in kɔnɔ commission national mɔgɔ wolonwula olu bɛ sigi k'a kɔlɔsi olu fana bɛ démembrements fana créer collectivités la fo kana se villages ma bɛɛ lajɛlen gafe ni bɛɛ de nin yɔrɔ b'a la a bɛɛ n'a a tɛ da ekɔliso dama ma dɛ bɛɛ lajɛlen ka nin yɔrɔ de bɛ gafe in kɔnɔ i kelen kelenna i ka hadamaden e ye hadamaden ye i ka jogo kan ka sa ɲa cogo di awa an ni ɲɔgɔn cɛlala fana o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ baarakɛyɔrɔ la famille ko guwa kɔnɔla la o bɛɛ de b'a kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Famagawule Konate minisiri min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko ni laadaw lakimɛni ma
an dogole gindo ale yɛrɛ kuma min fɔ baara in sen fɛ o filɛ. Ni nin baara banna an bɛna document yɛrɛ labɔ document n'an y'a bɔ a bɛ sɔn ka kɛ gafeba ye gafe min réunion dɔ senfɛ ayiwa an b'a ɲini maakɔrɔ dɔw fɛ donc gafe in u k'a di Mali ɲɛmɔgɔba ma n'o ye président de la transition ye colonel Assimi Goïta a bɛ d'a ma wa a bɛ ɲini a fɛ fana gafe in a kana dalen to a ka mɔgɔw nafa a ka malidenw nafa donc o la donc a bɛ ɲini a fɛ n'a bɛ se ka don an ka kalansen kɔnɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ sira ye ni maliyɛnw bɛ se ka min minɛ ka tagama ko ministère wɛrɛ bɛ yen min bɛ ka baara kɛ ni hukumu kelen kɔnɔ ministère de la refondation programme d'éducation aux valeurs donc au ministère bɛ baara la o kan donc nin ye gafe n'a sɛbɛnna ka ban donc a bɛ bila o ka bolo kan déjà comme o ye programme dɔ bɔ nin bɛna taa bila o programme de kɔnɔ a ka se ka kɛ kalan minɛ en quelque sorte a bɛna kɛ ka maliyɛnw de kalan ka bɔ o la fana a ka ca ala fɛ an bɛ taa ministère de l'éducation na k'a kɛ gafe fana gafe min ni denmisɛnninw bɛ se ka utiliser donc a bɛna kɛ o cogo de la tile kelen ko tɛ tile fila ko tɛ san kelen ko yɛrɛ tɛ san fila ko tɛ donc n'i y'a daminɛ an balodan k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye an dogole gindo u y'a fɔ cogo min na fɛn min ka dɔ k'a fɔ nin gafe kura min n'a kan ka bila sen kan ko ka don kalansenw na an taabolow yɛlɛma ka don la k'a dɔn Mali ye mun ye ɲɔgɔn bonya o ka se ka sabati ko y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye Bamakɔ ka wulikajɔ kɛ ɲɛda kura bɛ se ka d'o ma cogo min na o ye hakilila min bɛ n'i y'a sɔrɔ o baaraw bɛ sen kan Bamakɔ maiриba fɛ wulikajɔ kuraw olu ka sigi sen kan ka se ka ko kɔni k'a bila i ka dɔ ka ɲɛda ɲuman kɔnɔna la o kɛra faraɲɔgɔn dɔ hakilila min bɛ n'i y'a sɔrɔ Bamakɔ mairiba Adama Sangare ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in a kun ye jumɛn de ye. An ye dunan barikaman dɔw de sɔrɔ u nana u bɛna an dɛmɛ an ka baara la kafo Bamakɔ kafo ani kafo 25 min bɛ Bamakɔ da fɛ dɛmɛbaga dɔw de bɛ n'a bɛ f'u ma ko luxe développement a bɛ Mali la a bɛ san 20 bɔ mais u nana Bamakɔ yan 2023 in kɔnɔ ko san 2 in nata u bɛna Bamakɔ dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ sɛnɛ baaraw kɛ muso minnu bɛ yen n'u bɛ transformation kɛ u b'a lajɛ n'u se k'olu dɛmɛ cogo min ni musaka bɛ taa fɔ sifa wari miliyari 7 na donc anw kɔni ɲɛna nin ye ko ɲumanba de ye nin ye kunnafoni ɲumanba de ye k'a se Bamakɔ ma ani ko 25 minnu bɛ yen n'olu bɛ Bamakɔ da fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ Manden kɔnɔna Kati ani Baginda yaro olu kɔni bɛɛ ye dugu ye sɛnɛbolo wulikɛwale ni yɔrɔ minnu na donc ni ninnu ka dɛmɛ nana a bɛ denmisɛnnin caman ka baarako nɔgɔya caman y'a daminɛ mais dɛmɛbaga t'u la donc caman bɛ yen u bɛna dɛmɛ sɔrɔ donc an b'a ɲini hali bi denmisɛnnin minnu bɛ sɛnɛ baara la minnu bɛ dugukolo baara la u k'u ɲɛsin an ma an b'a lajɛ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na. An balodan k'a fɔ ni tun ye Bamakɔ mairiba kan ye Adama Sangare a fɔra cogo min na yarabiyala fɛn min ka dɔ k'a fɔ ɲɛta ye ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na ko wulikajɔ kɛra dugukolo baaraw mairie cogo min kɛ n'o ye dutɛrɛngew ye k'a b'olu ka bolo kan k'a yira k'a fɔ k'a bɛ bɔ mairie ka bolo kan ka taa domaine ka bolo kan o min kɛra min ye Musa Kɔnɛ ka bɔ Buguni Hɛrɛmara kɔnɔna la n'i y'a sɔrɔ ale bɛnkan o coordinateur don ale b'a hakilila di ko in kan e yɛrɛ jɔn fɔlɔ. Ne tɔgɔ ye Musa Kɔnɛ n sigilen don Buguni Hɛrɛmara kɔnɔna la n ye conseiller Buguni mairie kɔnɔ min ye mouvement bɛnkan ye o coordinateur régional fana ye n ye Buguni u ye dugukolo minɛ maire la bi ko k'a di domaine ma jamana ɲɛmɔgɔw kan k'a dɔn k'u ye kojuguba de kɛ parce que n'a fɔra dɔw b'a fɔ k'a ɲana a bɔra mairie ka bolo k'a dira domaine ma domaine bɛ dugukolo kɛ titre foncier mairie ka taa ka dugukolo yɔrɔ dɔ ye ko bon an bɛ fɛ ka nin suma population ka demande b'an bolo ko ka sojɔ d'u ma ni mairie ye demande kɛ affectation nɔfɛ domaine bolo pour que domaine ka affectation kelen u bɛ 10 ans de kɛ 100 ans affectation kelen pe nɔfɛ bon n'i ko k'i bɛ taa sa session directe la o session directe fana sanni i bɛ min k'o nɔfɛ fana dɔgɔyalen b'a san kelen o tɛ d'i ma n'o bɛ di tuguni domaine bɛ tila k'a ka condition de d'a kan k'a d'i ma non seulement u b'u ka dugukolo wari minɛ la u bɛ tila ka n'a f'i ye tuguni ko u tɛ se ka dugukolo nin bɛɛ d'i ma f'i ka tila ka 40% walima 30% ka tila k'o lasegin i k'o d'u ma tuguni o dugukolo bɛ tila ka ta ka d'u ma n'i ma sɔn o ma i ka papier tɛ signé domaine direction si la bon jamana nin bɛ tan de n'u ko k'u bɛ dugukolo minɛ mairie la ko k'a di domaine ma kɔlɔlɔ min b'a kɔfɛ u bɛ n'a kɔlɔlɔ ye domaine b'a fɔ ko olu ye état ye ko état de ta ye dugukolo ye olu bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko mairie fana état dɔ ye n'i y'a mɛn ko état de ye population ye population bɛ lafiya da min na état kan ka bɔ o de sira fɛ nka ni état taara dugukolo bɛɛ ta k'a kɛ titre ye Bamakɔ n'i ko dugukolo la ko 2 millions 3 millions mɔgɔw b'a san nka n'i donna communes kɔnɔ walima cercles la ka taa fɔ dugukolo la ko 100,000 o ka ca mɔgɔw ma de min bɛ se ka dugukolo di population ma nɔgɔya la o dan mairie dun fana t'a sɔrɔ domaine bolo affectation na ko fɔ k'a san 1 hectare walima 2 hectares domaine bɛ se k'o feere mairie ma 20 millions 2 hectares
o 20 millions e ko ta ko o afikibo o mosele 2 hectares ni a mosele a chalimba atetme lobi saba lobi naninga o ya ni ake 15-20 so ni ko kiba ke 20-20 atobo bon e ka 20 millions da o loka ka kla ka afikibo fe population be se ka san ese jamana be fe ka lafia da ka jamana deuma fie boda be so jamana deum bolo mina o dan ku America du kolo die parce que America du kolo songote domaine tabo o de ku jamana deum lafia chuo ku bo mina ku ka to taka di domaine ma kololo min ba ko fe u bena yo ama dabo jamana deum ka lafia kama a dabo lendo domaine ya nyemo ni famo de ka se ki poshifa o ya dabo de kama olube ka degunde da population kan fama nu ka se ki poshifa domaine ka kitanse la jeke ni we titre bo ka dima anafle ki ka 20 millions sa kitanse manana a kitanse ibe femi ya ka cha alma teteme 2 millions 3 millions ka e 20 millions sa ga kitanse min be na di ema o kitanse de teteme 3 millions ka o ko min be ta jamana keshu kono oyo toni oyo lu ya ka poshi olu de taka juwa me de taka juwa population donc be sigi do ko no ka kanga di domaine ma olu ta nye do femi balo ko ta nye ni bani alni e ka furo bi bolo I tala se domaine na ko nga furo mo sele ni domaine yi ka furo mo sele e be na a mo sele ma waru e le kanga géométrie sa e bo dépense be ban bola wati mina o be banengo ko o be klaka ka mettre ka calculer ko wa fie o be sa le ko fe ko ban e ka titre individuel ou mana bo 600 ni 20 alo bete di ma de tu e lo tan nyon di ma o lo tan na si e beta wa bishin sa tuni I ka titri wa sa len be ko fe o kelen la ni 15-20 e beta wa bi o nyon sa tuni a dabon do population ka degun de kama olu ma dabo jamana deun ka lafia kama o dabo len do fama do ka lafia de kama ambalona ka foni tu Musa Kone ni tu ale kan ka babuguni ambe do ke femida kadi malila kukona la yarabala ka blo mene kono nambora ye do franje kerenle mimina sigi masikalo kona la otedore de senere mui munde kanga ke senere ab kanga biyakuba chukudi sene feuni kado kafo munu be niya sorulu be bagambara ke tefe kulo nya bisi sene koma kolu togola do franje kerenle abina sigi segu foire belbele badu ka kwanye franya bakera akola bamba feno ye kalande munu nga kalango yere nyesna sene ko re yakwalima olu ye franyonga bake ni gasega nyefolka kuna fondla uye a keneka mi Mohamed Lamine Traoré ale kunya automatique amin fo kuna fondla unye koro ufle ne togo Mohamed Lamine Traoré bebne wule ko mala ne entreprise de prestation agricole du Mali nyamoy an nga baranya sinu sene takanyema an keleme ka dogokun kelen laben kerenkerena segu dugukolo kan no obe sene dogokun kofo dogokun be damine mars kalo kile woro kata se a kile 12 la dogokun bara konona na laje mimina boli foire kan foire no tun segu fen koroba ye amena oke dogokun kono amena laje feneke senekala obi se ka nafa soro senena ka beni wakati yelema itugo amina asabana amena kloni yelen feneke ka ni dogokun fene kunche aye bara min labe ni konona na anga nyemogo ba no ye Abdul Karim Konate ampe nale office nyemogo ale ya an demeni bara ina kosebe bara in konona amena commission d'organisation sigi ni o nyemogo ya tara ko di segu gouverneur ma kana se segu mairie ma kana se segu assemblée régionale ma kana se préfecture ma nunu bekeleme kan kokoroma do ni bara ina bara in kono mars kalo kile woro do ambe na standu sigi mogo munu be na kabo dugu wɛrɛw la kabo jamana wɛrɛw la ni sɛnɛfɛn b'u bolo u bɛ na n'a ye feere kɛnɛ kan ka sɛnɛfɛnw yira bagantigiw minnu bɛ ambushi kɛ minnu bɛ jɛgɛ mara kɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnnen b'an bolo fɛnɛ minnu bilalen don baganw fɛnɛ kama o ye foire d'exposition ye o bɛ kɛ tile 6 ka taa se a tile 12 la standi 300 de bɛ an bolo nin dɔgɔkun kɔnɔ lajɛ fɛn bɛ fɛn fɛn bolo i kɛra mansinbatigi ye o i kɛra engrais feerela de ye o i kɛra sɛnɛ yɛlɛmali bolo fɛn o fɛn a kɛra sumansi ye o bɛɛ de welelen don kɛnɛ kan an ka n'an ka seko n'an ka dɔnko yira sɛnɛ na segu nin dɔgɔkun kɔnɔna na standi minnu b'an bolo ni standiw nunu ye ko kura ye an ka nin dɔgɔkun kɔnɔ an ka standi nunu an b'a to aw ka se aw yɛrɛ k'a lakali o de bɛ ɲa a la kosɛbɛ ni anw yɛrɛ ta ye conférence nunu bi daminɛ mars kalo tile 8 ka taa se a tile 11 na an ye mɔgɔ minnu wele segu université fama n'o bɛ sɛnɛ ko fɔ IPRD Katibugu olu welelen don ENI welelen don Fasi welelen don ani FSEC nunu bɛɛ ye école ye minnu bɛ bɔnɔgɔla sira kan ani sɛnɛ yɛrɛ kan ani nunu bɛɛ kɛlen bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma baaraw kɛ conférence minnu bɛna kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ an bɛna kɛ an ka tudunkan de la n'o ye bamanankan ye bɛɛ ka i sigi o kan o ye dɔgɔkun nafa dɔ ye dɔgɔkun vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen wele aw ka na nin dɔgɔkun lajɛ n'a kɛra min ye a bɛ lakali an kɛlen bɛ ka su fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔw bɛ se ka taa u ɲɛnajɛ cogoya min na
n'an b'a fɔ ma ko ɲɔgɔlɔnbaw ani catiriw an bɛna olu baaraw fɛnɛ kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ. An ye kɛnɛ in sigi ka tila k'a kɛ Segu ye sɛnɛ tɔgɔ la. Tubabu minnu ye baara kɛ olu ko ofisi k'a dabɔra ko ka farafinna tile bi an fɛ bolo o balo dɔrɔn bɛ bɔ Segu ofisi kɔnɔ ka fara sɛnɛfɛn tɔw kan. Ni an ma Segu wele nin na a ka gɛlɛn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na bayɛlɛmalikɛlaw mɔgɔ minnu bɛ sɛnɛfɛn ninnu bayɛlɛma u ka n'u ka seko n'u ka dɔnko yira nin dɔgɔkun kɔnɔ. An kɛrɛfɛ jamana dɔw olu yɛrɛ ye lase kɛ ni Ala sɔnna ma olu bɛna ye nin kɛnɛ kan. N'i bɛ fɛ i sen ka don a la i bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 79 91 31 16 88 o kɔfɛ 94 98 98 79 79 84 kɔfɛ 78 83 83 79 31 n'i ye nin nimero fɛn fɛn konko a ko kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ ninnu fɛ. An baloda k'a fɔ ni tun ye Mohamed Lamin Traoré ani kunnafonilaw ka sigi kɔnɔna la ɲɛfɔli min kɛ kuma kolomara tɛ dɔ ye sɛnɛ a kalandenw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka sɛnɛ tɔgɔla dɔgɔ furancɛ sigi Segu o y'a kunbɛda an bɛ dugawu kɛ ka se ka cikɛ yɛrɛ ka yakubaya Ala k'a bilo minɛ kɔnɔ. N'an bɔra ye FESPA ko o bi kɛ san o san ɲinɛn ta Mali ma welelen kɛrɛnkɛrɛnlen ye ɲinɛn ta in sen fɛ yaasa k'o piratigɛ di an ma Fuseni Mayiga b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Mali bɛ ka taa ni filimu 10 Mali de ye jamana ye farafinna jamanaw bɛɛ la min ka filimu ka ca ni jamana bɛɛ ta ye o ye nisɔndiya belebele min b'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ an ka sinema kɔnɔ financement ko problème b'an ka cinéastes la mais u bɛ k'u seko kɛ donc nin ye nisɔndiya belebele nisɔndiya filanan ye mun ye catégorie dɔ bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko film d'animation Ala barika la Mali bɛ ka taa ni filimu 4 de o catégorie la o catégorie dun n'i y'a jateminɛ o présentelen no i b'a fɔ cinéma à venir Chini cinéma donc nin b'a yira ko n'an y'an sinsin bere kɛ nin secteur nin ye jeunes minnu bɛ baara kɛ nin domaine kɔnɔ n'an y'u dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ section ɲɛnɛma ye min bɛ se ka Mali cinéma bɔ nɔgɔ la o catégorie la malien film 5 ɲɔgɔnna présenté la mais o film ma ta o ma ta ka sababu kɛ mun ye parce que n'i y'a jateminɛ film minnu ta la wari min ta la k'olu kɛ ani an ka film minnu ta la u tɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ film minnu ta la a budget bɛ sɔn ka taa kuma dɔ la 600 700 800 millions a dɔw yɛrɛ budget bɛ taa milliard sanfɛ mais n'i ye Mali film jateminɛ million 50 yɛrɛ ni million 50 donna an ka film min na o kɔrɔ ye film ye wariba sɔrɔ ni dun ye cinéma jateminɛ a tɛ taa moyen kɔ donc bi Mali tɛna taa parce que Mali ma film présenté film min bɛ se ka ta o catégorie kɔnɔ o t'a yira k'a fɔ ko Mali cinéaste ma baara kɛ o t'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Mali mɔgɔw tɛ se cinéma bɔ la mais cinéma mago bɛ moyen min na n'o ma di an ka cinéma bɔlaw ma o tɛ se ka film kɛ film bɛ se ka taa jamana kunkɔrɔ ta an ye hakilina min ta CNCM na an ni professionnels bɛɛ bɛnna o kan c'est à dire munna Mali film tɛ se ka taa nin catégorie la parce que financement ko problème b'u la financement ko problème bɔlen formation ko problème fɛnɛ b'an ka cinéma kɔnɔ donc an y'a laɲini bi an bɛna atelier belebeleba 3 lancer ni FESPA ko yɛrɛ okumu kɔnɔna na atelier fɔlɔ bɛna kɛ mun ye Mali maa fɛn o fɛn bɛ n'a bɛ f'u ma scénariste minnu bɛ scénario sɛbɛn ka u fara ɲɔgɔn kan kalo 3 résidence kɔnɔ k'u bila ɲɔgɔn kan o kɔnɔna na an bɛna taa lajɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔ minnu ma ko scénariste les meilleurs an bɛn'olu fara ɲɔgɔn kan Mali la k'u kalan histoire sɛbɛ cogo la parce que n'i y'a mɛn film fɔlɔ film tamasere ɲuman fɔlɔ ye jumɛn o ye sɛbɛnni ye donc an bɛna an ka scénaristes former sɛbɛnni la n'an tilal'o la an bɛna résidence kelen wɛrɛ fɛnɛ kɛ min bɛna to Mali société de production k'u kalan wari bɛ taa ɲini cogo di k'u kalan dossier de financement a bɛ monter cogo di ani k'u kalan i bɛ se ka partenaires fara ɲɔgɔn kan cogoya min na i ka film kan donc an bɛn'o atelier fɛnɛ kɛ an bɛna ɲini diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ dɔnnen don ko ninnu b'a maîtriser an bɛna olu de lana Mali la ka na an ka mɔgɔw former. An balodan k'a fɔ ni tun ye Fuseni Kanye ye Fuseni Mayiga a fɔra cogo min na yarabi Ala Mali yarabi jɔyɔrɔ minnu bɛ kɛnɛ kan a bolo ye Ala ka kɛ jɔyɔrɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ segin k'a kɛ kunnawolo ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Siribe mun b'e bolo bi. An b'a lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fɔ an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na an ka bi kunnafoni bɛ taa ni an ye Somalikaw fɛ yen nɔ kɛnyɛrɛ ye kunnafonidila dɔ kunun tɛnɛ ale minɛla ka don kalo 2 kaso la ka sababu kɛ ko a jalakilen don ko a bɛ ka bilisa ɲagami don jamana ale lakanaw la jalaki in yɛrɛ bɔra fɛn min ye kunnafonidila dɔw ka kulu yɔrɔ la nka jalaki in kɔfɛ kulu minnu sigilen bɛ adamadenya lafasali tɔn
ka fara kunnafondila dɔw ka défenseur kan olu bɔra ni ka wali nga ale lagosi. N'an bɔra an bɛ taga Mauritanie jamana kan. Mauritanie jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni ale ye Mohamed Ould Abdel Aziz. Ale minɛlen don ni wagati na ka sababu kɛ dungo juguya fɛ. Kunu tɛnɛ ale ka kiiru ɲɔngɔrila ka bila ka taga tile 15 bɔɲɔgɔnko la. N'an bɔra an bɛ taga Guinée équatoriale. Virus Malburge ni ale ye banakisɛ min bɛ adamaden bɔ a tagabolo la ni farikalaya ni kunkolodimi ni a ɲɔgɔnna caman ye. Ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko banakisɛ in ka jugu ni Ebola ye. Ale ye maa 9 a y'o olu faga. Tɛnɛndo Guinée équatoriale ale kɔrɔ yan fanfɛla la. U ye ni yɔrɔ mɔgɔ nu bila quarantaine na ni an ko k'u bila kɛrɛfɛla la tile 40 kɔnɔna na. Kuma in yɛrɛ bɔra Guinée équatoriale ale kɛnɛya minisiri yɔrɔ la. N'an bɔra an bɛ taga Burkina Faso. Dɔgɔ farancɛ tɛmɛlen na Banbagaciw ka bingani wale fila senfɛ maa 19 olu bɔnɛla u ni na. O maa 19 na mɔgɔ 9 o ye finitigilakaw ye. Wale in yɛrɛ kɛra Burkina ale kɔgɔdugu selege ka taga a tile biyan fanfɛ. Ale ni Burkina ale kɔrɔ yan fanfɛla la. An karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni tun dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ basigi lafiya an ka jamana ka taa se jamanaw bɛɛ lajɛlen ma. Yarabi ala ka kolosuma ala k'u sabati. Maa maa bɛ n'i y'a sɔrɔ ni gɛlɛya kɛra sababu an ka jamana kɔnɔ na ka gɛlɛya sulu ma an bɛ dugawu don kɛ bɛɛ ye. Minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ masa Rahamani olu minɛ k'a sɔrɔ k'an ka jamana gɛlɛya yarabi ala ka hinɛ u na. Minnu bɛ n'olu ma kɛnɛya ala ka i ka dɔgɔ nɔgɔya da kɛ nin bɛɛ lajɛlen. An ka jamana kun tɛ tan. Ala k'an segi an minɛnkɔrɔ kɔnɔ na ka Mali basigi lafiya badabada kɔrɔ ni tile bɛ ala k'u sabati an ka jamana den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la.